Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa salim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad asabiqu lil khalqi nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu. Naam. Alimami Ba. Ni balimakɛ ani dɔgɔkɛ Aliwata Kobara. Naam. N'a bɛ f'a ma ko Naamu Alimami Ba. Naam. Ko an ka bisimila Mali kɔnɔ yan bi su in na. Naam. Ko a bɛ ɲini fɛ i ka kuma. Naam. Mali in kan. Naam. Mali dɔnnibaa so kɔrɔ minnu tɛmɛna. Naam. A n'a maa barikama minnu tɛmɛna. Naam. A n'a kalanbaaba minnu tɛmɛna. Naam. N'u ka baara ɲɛna u bolo. Naam. N'u ye mɔɔw bila siratigɛ ɲuman kan. Naam. Ko tuma a ka ɲini i fɛ. Naam. I ka kuma o kan. Inshallah. Hakili ɲuman bɛ se ka don mɔgɔw la cogo min na. Naam. Sabu bɛ se ka na ni Mali yɛrɛ basigili. Naam. Mali hakili sigili. Naam. Ani jamana kɔnɔdenw hakili sigili. Naam. A kɔnɔ yan. Naam. K'o bɛ ɲini i fɛ an ka masala o kan. Komi e yɛrɛ tɛ maa gansan ye. E yɛrɛ ye maa dɔnnen ye Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan. Naam. O de don Ala sago i bonya b'a la. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa nabina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamu Alimami Ba. Ala ko ni jɔn bɛ baara min kɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ, n'i b'a fɛ ka barika sɔrɔ i ka baara la, i sinsin daliba masa tɔgɔ barikama ye, maa min y'a fɔlɔ, maa min ye cɛmancɛ ye, maa min bɛ a laban don dɔ la. Naamu. Min tɔgɔ ye ko Baduhu. Min tɔgɔ ye ko Ya Hamimu. Tiɲɛ. Min ye Jalla Jallale. Naamu. Arhamani Rahimu. Malikul Kudus. Tiɲɛ. Salamul Mumin al Muhaimin al Aziz al Jabbar. المتكبر الخالق البارد المساوير الكفر القهر الوهب الرزيق الفتاة العالم القابل الكافر الرافع المؤيز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الكبير. نعم. تسع تسرنا أنا أنا بيكون نوني كونندو على كل تقول إن لبا دلائل كيراتي كونو. تين. ودي سوالي باي. نعم. Saburuni kwale yɛrɛ Alahu de sabali caman tigi ye. Ni maa min ye sabali sɔrɔ i ye daliba masa tiɲɛ sɔrɔ. Tiɲɛ. I y'a ka kira Muhamadu tiɲɛ sɔrɔ. Naamu. Bun Abdullah. Sɔsɔmɔ. O la. Naamu. Mali. Naamu. Maaw tun bɛ yan bi maaw fana bɛ yan. Naamu. Aliwata. Naamu. O tuma dɔnnibaa barikama minnu fɔra. N'u tun bɛ yan n'u tɛmɛna. Naamu. Ka taa k'u ka siratigɛ ɲumanbaw to yan. Naamu. N'an b'o siraw kan hali bi. N'o de la ni jamana in bɛ bɔ bolo la. N'an donna bolo o bolo la an bɛ bɔ o bolo la ni Ala ka diɲɛ ye. Inshallah. Naamu. Bari lahɔrɔma bɛ hadamaden minnu na olu de ko don. Kosɔn. Naamu. O la. Naamu. N'an b'o fɔli daminɛ an bɛ fɔlɔ ngɔnisen nin de la u b'a fɔ a ma ko Sawuki Lilibaraya. Tiɲɛ. Hamad Abudulayi Suwadu y'a dɔnkili da Ɲɛmina. Naamu. O don Alayi Semoru bɔra Weta ka Hamad Abudulayi Suwadu sɔrɔ Ɲɛmina. Naamu. Muhamadu Abudulayi Suwadu min ye dɔnkili 6000 da Ala kira la. Ani dɔnkili 6. Tiɲɛ. A ye dɔnkili na Ɲɛmina. Naamu. A kan bɛ mori kamalema minnu ma an bɛ olu de ma. Minnu y'a fɔ Ala ye k'a to Ala ye k'a kɛ Ala ye k'a dɔn Ala ye k'a ɲini Ala fɛ Ala sɔnna. Tiɲɛ. O la. Naamu. N'i ye ne ɲininka o la. Naamu. I y'a ɲininkali kɛ min na o b'a dɔn. Walahi. Ayiwa naamu. Alimami Ba. Bisimila. An ka dɔnnibaa kɔrɔw. Tiɲɛ. Minnu lakodɔnna ni dɔnni ye yan fɔlɔ. Naamu. Sɔnni serifuw ka na. O ye serifuw ka kalanden de ye. Naamu. N'o ye kundanakaw ka sira ye. Aha. Olu ka tarika. Naamu. O ye kadiriya ye. Tiɲɛ. Ayiwa. Olu de dɔnna fɔlɔ Segu Bamanan ni olu de jɛra fɔlɔ. Naamu. O tuma Serifuw nana o kɔfɛ. Naamu. An ka serifuw nanen cɛkɔrɔba. O ye Sirifi Sumɛlɛ ye. Tiɲɛ. A dalen bɛ Segu. Naamu. O tuma n'an y'a daminɛ. Naamu. An bɛ foli kɛ Sɛmidara Kabiru de la fɔlɔ. O den ni Bitɔn Kulubali jɛra. Naamu. N'o sababu y'a to Ngolo Jara taara yen. Ngolo selijira yen, Ngolo ye kuranɛ kalan yen san 7. Naamu. Sɛmidara Kabiru bɛ Tumutu. O Sɛmidara Kabiru. Naamu. Sɛkisiri Bagayi de bɔra o la. Naamu. Ani Sɛku Aliwata. Naamu. Olu bɔnnaw bɛ yan. U ka sira bɛ yan. Tiɲɛ. N'an ye foli kɛ olu la. Naamu. Sɛmidara Kabiru. A ka karamɔgɔ ye jɔnni ye? Naamu. Seku Bakadari don. Tiɲɛ. Seku Bakadari ye jɔnni ye? Naamu. Sarifi don. Halil Beyti don. Seku Bakadari. Naamu. N'i y'a ta. Tiɲɛ. Ani Muhamadu Ibuni Soromana. Naamu. Dalayiru tigi. Tiɲɛ. Ani Seku Ahmad Tijani. Naamu. Min bɛ Fasi, a bɔra Ayinamadi. O kɔfɛ. Naamu. Ani Seku Amadu Ahamada Amahula. Naamu. Ɲɔrɔ, n'o ye Seku Hamahula ye. Hayidara. Olu ye faso kelen ye. Naamu. A bɛ fɔ olu ka nawusirifiya ma ko Halili Beyti. O ye Zeni Abidini mɔdenw ye. Naamu. Zeni Abidini bɔra Alasani ni Useni de la. Tiɲɛ. Hakaza, o ye Sedina Ali denw ye. O dɔnna. Walahi, o dɔnna dɛrɛ. Naamu Alimamiba. O tuma n'olu b'i ladege. N'i y'olu ladege, i ye tiɲɛ ladege dɛ. Walahi. Ala ko yaktadi bil mutakina li sunnati Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Naamu. Maa bɛ ala kira ladege ka baara lankolon kɛ. Ayi, o tɛ kɛ. Kira ma lankolon kɛ o. Walahi. Aa, fani ma ladege. Walahi. O tiɲɛ. O tuma an b'o cɛw nɔfɛ u ka sira in kan. Naamu. Seku Bakadari. Ale ka karamɔgɔ. Naamu. N'o ye Seku Bakadari yɛrɛ ka seku ye Bagadaji. N'u k'a ma ko Bagadaji alimami ni Bagadaji alikari. Naamu. O de ye Sɛki Tarifina Abdul Wafa. N ka banfula bɔ n kunna Aliwata. Walahi. Ayiwa n'a naamu. tɔgɔ fɔra yɔrɔ min ko cɛw ka banfula bɔ. Walahi. Ayiwa naamu Alimamiba, bisimila. O de ye Seku Bakadari sɔrɔ a Naamu. bɛ juma alimamiya la Bagadaji dugu kɔnɔ. Sadamu ka dugu. Tiɲɛ. O alimami de tun don. Naamu. Nanamudu Keyiru den don. O la. Naamu. Karamɔgɔ in ka sɔrɔ k'a bɔ o la. Naamu. A jɛnna muso ni denw kɔ. Naamu. Ka jɛn kalandenw kɔ. Naamu. Maa 1000 ni kɔ tun b'a bolo kalandenya na. Ka yɛlɛma kungo kɔnɔ. Naamu. Bagadaji bada la. San 40. Karamɔgɔ ye min d'a ma k'a ka tɛmɛ n'o ye. Naamu. San 40 in kɔnɔ, o de asubunallahu wa ni'mal wakilu. Asubunallahu wa ni'mal wakilu. Asubunallahu wa ni'mal wakilu. Naamu. O tuma dɔnnibaaw ko an na kɔngɔ de bɔra o la. Ayiwa naamu. O maa min y'o sɛbɛkɔrɔ baara farafinna yan. Naamu. Ka tɛmɛ maa tɔw kan. O ye Seku Usumani Fodiya ye Sɔgɔtɔ. Naamu. Baba Hamadu Kunda ne y'o labila n'a ye. O de hali su in na Nizeriya jamana na. A diinɛ kuntigiya bɛ Sɔgɔtɔ de. Naamu. Usumani Fodiya fɛ yen, a n'a dɔgɔkɛ Abudulayi Fodiya. Tiɲɛ. O ka tawhidi kitabu bɛ yen. Walahi, bɛ yen. Ayiwa naamu Alimamiba. Bisimila. A ye jamana bɛɛ sɔrɔ cogo di? Naamu. N'a nana ma ni tuubi ye, n'a ma sɔn. An na ni kɔma ye, dalu min b'a bolo, a bɛ dugu lamini ni ji ye. O baji, ni sen gosira a la bɛɛ, tasuma b'i minɛ. Maa tɛ se ka don dugu kɔnɔ, maa tɛ bɔ. Naamu. O tuma ni kɔngɔ y'a tɔɔrɔ, walima minɛn y'a tɔɔrɔ, Naamu. an na sɔn. Tiɲɛ. Ale ye jamana tuubi n'o sira ye. Walahi. Ayiwa naamu. O tuma, Serifu ka garibuba. Naamu. O de ye Sɛki Sɛmtara Kabiru ye. A bɔra cɛtan na. Naamu. O cɛtan, u k'a ma olu bɔ baara la. Naamu. Nka a ye tɔgɔ min sɔrɔ, olu m'o tɔgɔ ɲɔgɔnna sɔrɔ. Naamu. O de ye Sɛmtara Kabiru kuntan ye. Naamu. An k'a ma Zabiyoro Koye. Naamu. Bajiri Gawusu. Kunta. Naamu. Ale y'a ka kaliwa kɛ Alijawatu. Naamu. Alijawatu bɛ Burɛmu mara la bi. Maliki den y'a fɔ n ye, ani Baba Amiri den ni Aseta Amiri den ni Kɔnte Amiri den ni Abdulayi Amiri den ni Fatumata Amiri den. Naamu. N'o ye Genjɔ alimami ye, a dalen bɛ Segu. A dalen bɛ cɛw dayɔrɔ la. Tiɲɛ. A ko n kabasi mun falenna ka don ani tile cɛ Semidara Kabiru k'a to kaliwa la bara a ma don so kɔnɔ a ma don jirisumana a ye dingɛ de sen k'i sigi dingɛ kɔnɔ k'i ɲɛsin kɔrɔn fɛ ni kɔlɔsi ye san 40 n kabasiw de falenna ka don ani tile cɛ ka don ani ji cɛ même ko ale yɛrɛ jɔra o da la a bɛ siɲɛ damadɔ bɔ o Semidara Kabiru o tuma o de ni anw ka Segu bamanan jɛra o jɛ daminɛna Bitɔn Kurubali la ka se Ngoloma ka na bila bi la kundaw jɛ bɛ olu ni jarakaw de cɛ Segu ani Kulubaliw ayiwa naamu bi tɛ bamanan tɛ mori wɛrɛ dɔn kundaw kɔ tiɲɛ ɔ Siribi Sibɛlɛ naamu olu bɔra min u bɔra Bagadaji naamu n ko Segu Bakadari ye dugu min alimami ye naamu u bɔra jɔnni na naamu n'o bɔra Bagadaji ka yen bila u b'a fɔ o de ma ko Mahamadu Arafa naamu Mahamadu Arafa Mahamadu Arafa Siribi Sibɛlɛ siw bɔra o de la tiɲɛ Alibamba ka sɔrɔ ka na Magiribi jamana fɛ naamu a nana Marɔku naamu a y'i to Marɔku de ka sɔrɔ ka tɛmɛ kurun na Segu yan ka taa Lajinɛ naamu a bɛ fɔ yan ma o don ko Sudan Sudan an bɛ kanga Seguba min kofɔ n'o ye Sɛki Fanta Madi ye a taara o ka cɛkɔrɔbaw de sigi yen naamu kanga Seguba n'o ye Sɛki Fanta Madi ye naamu a fa ye Alifa Siriki de ye naamu o Alifa Siriki o de bangena kanga Seguba la naamu kanga Seguba fana ye wurudi minɛ jɔnni na n'o y'a ka seku ye naamu kabako ni maa ma sɛmɛ maa ne tɛ wuli ka dɔn f'i ka sɛmɛ dɔ f'i ka sɛmɛ de f'i ka sɛmɛ de naamu ninnu ye sɛmɛyɔrɔw de ye aliwata n'i y'i to dugu so kɔfɛ i ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ dɛ naamu e ɲɛ bɛ bara kun na k'i to dugu so kɔfɛ naamu bara yɛlɛla fɛn dɔ de fɛ aliwata n'o tɛ ni bara b'a laada la a bɛ woyo dugu ma de maa t'i to so kɔfɛ k'o ye koyi nka n'a yɛlɛla fɛn fɛ i b'a ye kɛ an kɛ a bɛ taa sanfɛ o ayiwa naamu alimamiba bisimila kanga Seguba ka seku ye Seku Saribu de ye o de bɔra Nimisati tiɲɛ a y'a sɔrɔ William Ponty de naamu bisimila naamu an ka farafinna ya gouverneur général fɔlɔ fɔlɔ o tun ye William Ponty de ye Dakar naamu o de tun ye Jɛnɛ awa lakɔlimɛtiri fɔlɔ ye naamu sababu min y'a b'o la naamu o kɛra ni Faransi maaw cɛ nka morikɛ dɔ de y'a dɛmɛ o bɔnnaw fana bɛ Jɛnɛ hali sini sɔgɔma Jɛnɛ misiri ye olu ka kibaru ye naamu u b'a fɔ o ma ko Salimo Sɔnfɔ naamu o fa o de ye Umaru Sɔnfɔ ye Jɛnɛ naamu Umaru Sɔnfɔ o fa ye Zakariya Fɔnzɔ ye naamu o dalen bɛ Genjo naamu n jɔra a kaburu kunna Alifa Ba Jɛnɛ dalen fana bɛ yen naamu ka bɔ Jɛnɛ a bɛ Genjo naamu kabako Maliyɛn kan ka barika da Ala ye ne b'o fɔ n sigiyɔrɔ caman na anw man ka maa ladege o maa de bɛ an ladege maliyɛn non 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 man kan naamu tulo min sɛbɛ sa wa o t'o sa Seku Saribu bɔra Nimisati ka na sigi Dakar a y'a sɔrɔ Umaru Sɔnfɔ ye Ala deli k'a ye a kun kan ka minɛ de Salimo Sɔnfɔ William Ponty terikɛ Jɔwara Mɛdɛ de taara n'a ye Umaru Sɔnfɔ fɛ naamu a k'i ti minɛ bilen fanga min ka di ye o fɔ n ye n b'a fɔ Ala ye i bɛ k'o fanga ye awɔ ayiwa naamu a ko fɔ ni kɛra gouverneur ye Bamakɔ naamu a ko fanga man bon n'o ye wa fanga min b'o ɲɛ o tɛ yen wa a ko fanga min bɛ o kɔni ɲɛ fɔ n'o ye gouverneur général ye fɔ ni kɛra o ye Dakar ye a y'a sɔrɔ gouverneur général tɛ farafinna yan naamu ayi ale de kɛra gouverneur général fɔlɔ ye naamu Dakar Dakar o tuma Seku Saribu nana sɔrɔ yen naamu o ka kalandenw bɛ dunun de fɔ u bɛ sɔrɔ ka layila da ka bɛn n'a ye naamu ɔ su kolen o dun bɔ k'a de cayara a ma a y'a ka garijɛgɛ ci k'u ka mankan da k'a n'a muso ma se ka sunɔgɔ naamu Cheikh Aliwata. Ni maa siranna Ala ɲɛ. Naamu. Siga t'a la a tigi tɛ siran foyi ɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Alahu akbar. Ayi maa tɛ siran Ala ɲɛ ka tila ka siran fɛn wɛrɛ ɲɛ o tɛ tiɲɛ ye o. Ah. Nka n'i ma siran Ala ɲɛ kɛ. Naamu. I tɛmɛntɔ hali ni furabulu gosira i tulo la i b'i tulo fura ko cɛw ko nɛgɛw bɛ n na koyi. Ni marifakisɛw bɛ n na. I bɛ taa i bɛ boli f'i b'i yɛrɛ yɛrɛ. Naamu. Nka n'i siranna Ala ɲɛ. Naamu. Sira banna i tɛ siran dafɛn ɲɛ to i tɛ foyi ye k'e ɲɛ bɛ jɛ min kan k'e bɛ tila ka siran o ɲɛ. Wallahi. Naamu. O don. Cheikh Sadibou ni awa gouverneur général ye. Naamu. O masala in nana se yɔrɔ min na sa. N'an ka m'o ta o ka jan. Ka jan naamu. An b'a sɛmɛ yan. Ale de taara Kankan Sekuba nɔfɛ Kankan. Inshallah. A ko min n'i ka seku ye. Naamu. Nka i k'a dɔn k'i ka sekuya ni maa tɔw ta tɛ kɛ kelen ye. Maa tɔw ta. Ɔhɔ. Seku ka ca. Nka ni da danna ko sekuba. Naamu. N'i ma maa tɔgɔ fɔ. A bɛ fɔ i ma ko Kankan Sekuba wa. O ye tiɲɛ ye. Walahi. O ye tiɲɛ ye dɛ. Naamu. Hayidara. O Cheikh Sadibou o ye Sarifi de ye. Naamu. Cheikh Ahmadou Bamba. A bɔra anw fɛ Mali kɔnɔ yan de. Naamu. A bɛ Senegali Tuba. Naamu. A ye fɛn minɛ ale fana bolo. A y'a minɛ jɔnni bolo. Cheikh Sadibou. Naamu. Naamu. O de la. Sirifi Sumɛlɛ segimatɔ. Tiɲɛ. A na kuma y'a sɔrɔ Ngolo Jara bɛ wolo ka Segu. Naamu. A seginma kuma. A y'a sɔrɔ Ngolo Jara fatura. Naamu. Mɔnzɔn n'a dɔgɔw bɛ kɛlɛ la fanga nɔfɛ. Naamu. Jokɛlɛ. Dɔgɔfinna seri. Naamu. Dunan Bafin. Dunan Ɲankɔrɔ. Naamu. Olu ko anw ye anw fa ye faama ye an ba ye faama ye. Naamu. Mɔnzɔn i tɛ sigi koyi. I ye maa kelen pewu ye. Makɔrɔma dɔ wɛrɛ sɔrɔ anw fa y'i kelen kɔ. I tɛ sigi anw kunna anw de bɛ sigi. O kɛlɛ tun bɛ sen na. O la. Tiɲɛ. U nana fɔ faama in ye. Naamu. Aliwata. Naamu. N'i ye janba kɛlen ye faama na ko maa m'a fɔ a ye. Walima janba ye nafolotigi sɔrɔ maa m'a fɔ a ye. Naamu. Bakili don. Bakilu. Awɔ. Ne kɛra fonisere ye. Ne bɛ fɛn dɔ ye min ka so ne b'a to fɛn k'e sɔrɔ ne ne y'o ɲɛdɔn ne ne m'o f'i ye. O tɛ kɛ. Ne b'o fɔ dɛrɛ. Walahi. Ɔ nka n'i tɛ fɛn ye maa ye. Naamu. Ni min y'i sɔrɔ o maa ka sira de ye. O tɛ maa ka sira ye. U y'a fɔ Mɔnzɔn ye. Naamu. Siribikɛ dɔ tɛmɛna ka taa kɔrɔn fɛ. U ko a bɛ segin. Nka a bɛ kurun de la koyi. Naamu. I tɛ maa bila k'o kɔlɔsi n'o nana i k'a fɔ u ka dugawu k'i ye. Ni sirifu ye dugawu kɛ a bɛ ɲɛ dɛ. Naamu. Mɔnzɔn ye maa bila ka Segu bada garidi. Siribi Sumɛlɛ segimatɔ sa k'a wele. Naamu. Ko Segu faama ko a mago b'a la. Bɔn faama bonyani fana o ye alabato dɔ de ye. Naamu. Faama labato de. Naamu. Ka faama bonya o ye alabato de ye. Alahu akbar. Bari ala ko n'u bɛ maa 100 faa don o don. Naamu. Maa 100 min ma foyi kɛ. Ko ale ala b'o fɛ diɲɛ faama da ye. O jateminɛ kɛ. Ni faama tɛ yen min bɛ sa o man ca maa 100 ye wa. A ka ca ye. A ka ca ye. Ayiwa naamu. Naamu. A ka sɔrɔ ka na kuma Zɔgɔfinna seri. Ani jokɛlaw fɛ. Ani dunan Bafin ni Ɲankɔrɔ. Naamu. U k'a to u kɔrɔkɛ ka sigi. Naamu. N'o ye Mɔnzɔn ye. U ko ni nakun y'o ye. Siribikɛ wuli i ka bɔ. Taa koyi. U tora ka namu bisimila. Siribi Sumɛlɛ ɲɔni ɲɔni. A ka jalamugu bɔra a kun na ka bin. Naamu. A ko Ngolo siw aw ye ne ka jalamugu bin. Aw si bolo tigɛ faama ye tun. Naamu. N y'a fɔ Ala ye Ala sɔnna. Ala ye Mɔnzɔn ka fanga latigɛ. Kɛra ten de. Mɔnzɔn y'a denmuso d'a ma. Naamu. O tuma a den minnu ye sirifiw ye jamana in na yan o de y'a bɛɛ bange n'o tɛ ani muso min nana ka bɔ Marɔku n'o ye arabu ye o ye denkɛ min sɔrɔ a ye o arabu den in ma muso furu o ma kɛ sitigi ye o tuma a y'o muso in de tɔgɔ yɛlɛma k'o tɔgɔ da Mariyamu. O de ye anw ka Segu sirifiw Sinzani ani Sirifibugu ani Darawele Bamakɔ. O ye Nfalamini siw ye. A y'olu sɔrɔ. K'u mɔdenw ni su. U ye laminɛ alimamiba. K'a fɔ cɛw ye aliwata. Naamu. Diɲɛ tɛ maa lafiya yɔrɔ ye. O de kosɔn dɔw bɛ kojugu bɛɛ kɛ wari nɔfɛ. Wari sɔrɔlen min maa lafiya wa? Ayi. N'i ye wari sɔrɔ. N'i kɛra faama o bɛ maa lafiya de ye. Maa sɛgɛn m'olu ye wa? Dɔnni b'a dun. Naamu. Dɔnni tiɲɛ. Naamu. O bɛ sɔrɔ i lafiyalen ye wa? Ayi abadan. Lafiya tɛ ɲɛnamaya la cɛw bolo, musow ka lafiya yɔrɔ de ye diɲɛ ye ani denmisɛnninw n'i bɛ denmisɛnya la. N'o tɛ cɛw ka lafiya yɔrɔ tɛ diɲɛ ye. Diɲɛ ye silamɛw fana ka kaso de ye yan o. Bɛn kɛra o kan o. An bɛ kaso de la yan. Naamu. N'i kɛra silamɛ ye, n'i bɛ lafiya ɲini a bɛ sɔrɔ lakara yan dɛ dɛ. Minnu cɛsirila an b'olu de kɔ, an b'olu de ka kuma in fɔ tan, an b'olu de barika la, an b'olu de la hɔrɔma na. Minnu balola u m'a kɛ k'a tiɲɛ fo ka t'u da. Naamu. O Cheikh Kabiru. Cheikh Sidi Bagaye bɔra a la. Naamu. Khalifa bɔra a la. Bagaye Suka bɔra a la. Naamu. Bagaye Suka danbɛ jamu Ala. Naamu. Bagaye Suka ye jɛni sɔrɔ. Naamu. O ye Abdini sɔrɔ, Abdini Kunta. Naamu. O dalen bɛ kala namba la. Naamu tigitigi. Abdini. Naamu. O de ye Malamini Kunda sɔrɔ. Naamu. Malamini Kunda. Naamu. O dalen bɛ Pogo. Tiɲɛ. Kabamala mɔden. O de y'a ba ye. Naamu. A fɔra Abdini ye ko n'a ma bamananmuso furu k'a tɛ a siw sɔrɔ. Naamu. Tɛrɛma faamu de. N y'i faamu kɛ. A bɛɛ n'a ye Pogo ye a dalen bɛ yen. Naamu. O de ye denkɛ cɛ tan sɔrɔ. Kunta. Tiɲɛ. A denkɛ fɔlɔ ye Abudulayi Kunta de ye. Naamu. Malamini. Malamini. Ka Mahamadu Kalifa da o kan. Naamu. Malamini. Ka Bagaye da o kan. Makarila Bagaye, an k'a ma ko Bankurubali ka Bagaye ɲaamɛ. Walahi. Naamu. Anw ye Bagaye ye ka mɛn dɛrɛ. O kɛra. E yɛrɛ y'a ye. Ne y'a ye dɛrɛ. Ayiwa naamu. N ko dɔ y'a fɔ a ye, sintaninka dɔ tun don. Ko karamɔgɔ Bagaye k'e kɛra cɛkɔrɔba ye ka ban, ayiwa e ye dɔnnibaa ye. Naamu. Halisa e b'i dasi di, i b'o si di wa? Bagaye girinna ka wuli k'i jɔ aliwata. Naamu. Bozi fofora duguma. A ko ne ma bozi in de, n sen de bɛ d'a kan. O de y'a to n bozi di. Makarala Bagaye. Makarala Bagaye. Alahu akibaru. Ko de ma ko Bankurubali ka Bagaye ɲaamɛ. Naamu. Bajiri Gawusu. Ayiwa naamu. A ye alimami Kundan sɔrɔ. Naamu. O bɛ Kɔminɛ. Bi. Dɔgɔkɛ ye Bashiri Kundan ye. Naamu. Kɔminɛ. Walahi. Aliwata Kunda. Naamu. O tun bɛ n'a fɔ Lagare. Naamu. O ye tɔɔma ye, o bɛ Famɔrɔda. Walahi. Alhaji Burama Kunda. Naamu. O n'a siw sigira tibi wɛrɛ la. Tibi wɛrɛ la. Beruka. Naamu. O sigira Mɔlɔdɔ Bamanan. Walahi. Banatu Morikɛ. Walahi. Kunda. O kɔfɛ. Naamu. A ye babakɔrɔba sɔrɔ. Naamu. Makarila. Makarila. Awɔ, ka waati Kundan sɔrɔ. Naamu. Makarila. Makarila walahi. A ye denmuso minnu sɔrɔ o fana bɛ se taama. A ye Mɛmɛnɛ Kundan sɔrɔ. Naamu. Ka Kurutumu Kundan sɔrɔ. Kɛra. Ka Lala Kundan sɔrɔ. Naamu. Ka Mɛmɛnɛ Kundan sɔrɔ. Naamu. Umaru Kunda o tun bɛ Sirifuw kun Bamakɔ Jelibugu la yan. Naamu. Bajiri Gawusu. O la. Naamu. N'an y'olu sɛmɛ sa. O kɔfɛ. Segu. Naamu. An bɛ fɔlɔ ka foli kɛ dɔnnibaa du min na ye. O de ye Nabu Bisola Jirela ye. Jirela. Ɛnkɛ. U bɔra duguba de ye o. Duguba. N ko ne yɛrɛ duguba de ye. Ne ye duguba alimami tɔgɔma de ye. Walahi i y'o ye. Solomana Kamide, Morobala Kamide mɔden kabako. Aba bisimila. Naamu. Aliwata n'i ye sabaraw caman ye da o da la. Naamu. Kun dɔ de bɛ o yɔrɔ in na yen, du in kɔnɔ kɔni kun dɔ bɛ yen. Kun. Ɛ n ko mɔgɔw bɛ taa kun de nɔfɛ. Kun tɛ malangolongolo koyi. I bɛ taa mun na yen? Ah. Ɛɛ. Naamu. Jirela. N'a Semori ye min sɔrɔ alimamiya la. Semori y'a sɔrɔ misiri bɛ yen. Naamu. Ni Semori kun kɛra dugu min na n'a y'a sɔrɔ misiri bɛ yen. Question 20 ni damadɔ b'a bolo a b'o kɛ alimami kun. N'i ma se k'o jaabi i bɛ bɔ alimamiya la ni min sera k'o question jaabi Semori b'i sigi ka kɛ dugu alimami ye wajibi la. A tɛ falen. Ayi. Ayiwa naamu alimami ba. Bisimila. A ye Abdulkarim Jire de sɔrɔ alimamiya la Segu. Naamu. Semori ye question k'a kun. A y'u jaabi. Naamu. Question tɔ ye kelen min ye. Naamu. A ko Abdulkarim. Misi bi yan. Ni n ye danaya sɔrɔ alimami min na n b'i fana ni misi ye. Naamu. Ne yɛrɛ Semori bɛ misi kantigɛ. Semori ye misi da k'a kantigɛ. Naamu. Ko alimami fana don. Sogo tilala. Naamu. Misi sogo ɲumanna ka ban min kɛ. Wulada fɛ. Naamu. Semori ye a ko maa ka naamu bisimila alimami wele Abdulkarim Jire. Naamu. Abdulkarim na. A ko Abdulkarim. Naamu. A ko sisan question tɔ ye kelen ye. Misi min n'a kɛra k'i fana ne yɛrɛ Semori de ye misi kantigɛ. Naamu. Misi sogo dunna wa a ko a bɛɛ dunna ka ban. A ko tuma jifɛ min bɛ sogo in na. Naamu. Min bɛ sogo in kɛ jifɛ ye. Naamu. O jifɛ ɲini ka na n'a ye n k'a ye ɲɛna dɛ. Naamu. Ayiwa naamu. Naamu. Abdulkarim Jire ko n kɔnɔ n bɛ taa ka na. N bɛ na n'a ye. Naamu. A taara a ka so. Naamu. A y'a ka dukɔnɔmɔgɔw wele maa maa ye sogo ɲimi. Naamu. A ko a y'a ɲin sɔgɔbɛ dɛ. Naamu. Ni sogo min sɔrɔla ɲin na a k'u bɔ ka kɛ lɛfɛ in kɔnɔ ka di yan. Naamu. Minnu ye sogo ɲimi bɛɛ y'i ɲin sɔgɔbɛ. Naamu. Sogo min maa ye min ɲin na bɛɛ y'i ta bɔ k'a da lɛfɛ kan. Naamu. K'a di alimami Alikarim Jire ma. Naamu. A nana n'a ye ka n'a di Semori ma a ko ne ye jifɛ min dɔn sogo in na. Naamu. A k'o ye nin ye sariya la. Naamu. Semori ko la tiɲɛ don e ye alimami ye. An o de kosɔn hali bi Segu juma alimami ye Jirelakaw de ye o. Nka o alimamiw cɛra sa. Naamu. Sɛkasi don dɔ kun bɛ yen. Bɛɛ bɛ min dɔn. Naamu. Ka caya. O ye Abdulaziz Jire de ye. Naamu tigi tigi. O Abdulaziz Jire. Naamu. O fa de ye alimami Daramani Jire ye Segu. Naamu. Ka Daramani Jire to alimamiya la tubabu tile don. Naamu. A y'a sɔrɔ Segu tubabu kumada kun ye Monsieur Lion ye. Naamu Monsieur Lion. Voilà. I y'a dɔn ni Segu juma bɛ seli i n'a fɔ seliba bɛ kɛ walima selincinin. Naamu. Gouverneur bɛ taa jɔ hali sini sɔgɔma o laada tun bɛ yen. Ani ba mara ni bɛna ɲɔgɔn fɛ. Naamu. Seliba dɔ la selincinin dɔ la. Naamu. Alimami Daramani Jire. A wulila k'i jɔ a teliyara. A ko silamɛw Segu silamɛdu bɛɛ nana wa. Naamu. Turelakaw bɛɛ nana wa. Futakaw bɛɛ nana wa. Naamu. Sosolakaw bɛɛ nana wa. Naamu. Yala ne ka camanakaw bɛɛ nana wa. Naamu. Segu yan. Dɔnnibaaduw bɛɛ ko bɛɛ nana. Naamu. U ko n ka tubabu kumada mana fɔlɔ dɛ alimami a ko ayi. A ko a ye seli wele a ye seli jɔ. Ne tɛ Ala ka waati bila ka kafiri kɔnɔ. Naamu. Maa t'a dɔn bɛ se ka kɛ Segu o don. Ka Segu to balo la. Naamu. U selila. U bɛ salamu bila. Tubabu kumada ka mobili sera. Naamu. Tubabu kumada ko a kɛra di. Alimami Daramani Jire i ye seli kɛ n kɔ a ko ɔhɔn. A ko mun y'i bila o la. Naamu. A ko komi e ye kafiri ye. Ne tɛ Ala ka waati bila ka kafiri kɔnɔ. Naamu. Tubabukɛ k'a ma ko a karamɔgɔ n y'i ka kuma mɛn. Naamu. On verra. Après. Après n ye seliba de ko ye sa o. Naamu. Alimami yɛrɛ ye sumaya. Naamu. A ye misiri sɛgɛrɛ. Naamu. Segu juma seli yɔrɔ. Naamu. Dugu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. A girinna, a ko silamɛ bɛɛ nana, ko silamɛ bɛɛ nana, nka tubabu kumada mana fɔlɔ dɛ. A ko a ye seli jɔ, ne tɛ Ala ka waati bila ka kafiri kɔnɔ. Naamu. Naamu. U selila. Ka tila. Ka fatiya kɛ. Naamu. U tilala fatiya la yɔrɔ min na, tubabu kumada ka mobili jɔra. Naamu. Monsieur Léon. A ko alimami Daramani Jara, a ko naamu. A ko i ye seliba kɛ n ko ko kura wa? A ko n y'o kɛ. Naamu. A ko i ye seli fitinin kɛ n kɔ, i ye seliba kɛ ne mana? A ko ɔhɔ. Naamu. A ko mun y'i bila o la? A ko komi e ye kafiri de ye, ne tɛ Ala ka waati bila ka kafiri kɔnɔ. Naamu. Ba bisimila. Tubabu kumana k'a ma. A ko alimami Daramani Jara, a ko e t'a dɔn ne bɛ se ka e tunu? Naamu. Daramani Jara ko ne t'o dɔn. Naamu. Ne t'o dɔn. Naamu. Nka Lion, kafirikɛ. Naamu. Ne bɛ se ka e tunu, ne alimami Daramani Jara. Naamu. N y'a fɔ Ala ye, Ala sɔnna. Sini ni ɲankuma ni ɛri. Naamu. N'o y'i sɔrɔ dugumakolo in kan, n ka kɛ ka jirala bɛ kumabɔ jahanama kɔnɔ. Subahanallahi. Tubabu kumanda taara a ka so. Naamu. Bamadani fa Bamudaga. Sada Ture fa Umar Ture. Naamu. Segu dɔnnibaa dugulenw farala ɲɔgɔn kan, u taara tubabu kumanda nɔfɛ. Naamu. U ko wuli joona an ka taa cɛkɔrɔba in deli. E t'a dɔn, anw y'a dɔn. Naamu. N'an ma taa deli, a ye min fɔ, Naamu. sini ɲa ma t'i sɔrɔ a fiyewu. Nka e t'a dɔn. Naamu. O tuma tubabu kumanda ye olu de d'a kan. Naamu. Ni ka taa alimami Daramani Jara deli. Naamu. A ko dugulenw y'i kɛkuya dɛ. N'o tɛ sini ɲa ma tun b'i sɔrɔ dugukolo min kan, o tɛ hadamadenw ka dugukolo ye. Kun tɛ hadamaden ɲɛna bilen, saya tun b'a sɔrɔ i ma maaninfin ye tun. Naamu. Yan dɛ. Awɔ. Jira. Naamu. A bɛ Segu. Walahi a bɛ yen. Ayiwa naamu. Jigiw dara olu kɔni kan. U jɔra jigi o jigi kɔrɔ, o jigi ma tiɲɛ. Walahi. Jamana in mago bɛ jigi de la bi. Naamu. An t'a fɛ ka to tan moriw, an t'a fɛ ka to tan. Barikaw, an t'a fɛ ka to tan. Naamu. Dɔnni tiɲɛ tigiw de kuru. Naamu. Mali mago bɛ min na bi, mankan kana yan bilen fiyewu. Ayi. La paix. Ka jamana kɛ jamana duman ye kokura. Walahi. Fan o fan ka di i bɛ don yen ka bɔ. Naamu. Kɛlɛ bɛ yan fɛ, o kana yan fɛ yan fiyewu. An b'o de ɲini. Tiɲɛ. Wa dalu bɛ yen dɛ. Ala tɔgɔ bɛ yen. I bɛ yɔrɔ min na ni kɛlɛ kɛra, ko maa ni tora a la. Naamu. Sariya bɛ e karamɔgɔkɛ minɛ, i bɛ tɔgɔ min dɔn kosɔn. Naamu. Masinɛkaw ka kɛlɛ, e ma mɛn wa? N y'a mɛn. Masinɛ. U b'a fɔ fula minnu ma ko sɔsɔbɛw, ani fula minnu bɛ wele ko salisalibɛw. Naamu. U ye san 50 ni san 3 de kɛ, u bɛ kɛlɛ kan k'a laɲini. San o san, a bonda fila bɛɛ bɛ marifa san. San o san, san 50 ni san 3 in kɔnɔ. Naamu. Morikɛ min ko, ne balo ye kɛlɛ in tɛ kɛ fiyewu. Naamu. Nka ni ne sara kɛlɛ in bɛ kɛ dɛ.